diɲɛ nɔfɛ kɛlɛ min bɛna ale jiko kɛlɛ don farikolo ɲɛnajɛ Stade Malien a ye se sɔrɔ Bamako ya 2 ni fu nka o t'a to a ka taa demi-finale kɛnɛ kan Fala ye demi-finalisiw olu dɔnna an n'o olu da tulo kan jɔn ni jɔn bɛ se ka kala ta fédération ka bureau sigi la Fala ye avril kalo tile 16 an bɛna o fana latigɛ sabula maa min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ cɛbɔya la nin waati in na ni bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka taa tugu ale kɔ a yɛrɛ tun bɛ kunun ko Stade Malien ka ndolatiyɔrɔ la an ye baara mun sigi sen kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fédération ko hukumu kɔnɔna na an n'an da don o la kalata ko ta nasira fɛ nin y'an ka kuma la belebelebaw ye a tɔ an na o sɔrɔ a kɔnɔna na faamuya o hukumu kɔnɔna na. Fala ye bamananw ko Fala ye n'a fɔra ko mara fɛn caman bɛ mara kɔnɔ dɛ mara kɔrɔ tɛ du dɔrɔn mara kɔrɔ tɛ den dɔrɔn mara kɔrɔ tɛ muso bɛ n bolo ye mara kɔrɔ tɛ n ye jamanatigi ye mara kɔrɔ i bɛ sigi yɔrɔ min na mara kɔrɔ du min jɔlen don i bolo mara kɔrɔ i ka kin bɛ cogo di ji bɛ tɛmɛ a fɛ cogo di siraw bɛ cogo di yiriw bɛ cogo di baganw bɛ cogo di kungo bɛ cogo di falaw bɛ cogo di jitɔyɔrɔw bɛ cogo di Fala ye anw ka jamana kɔnɔ yan bi Fala ye tuma dɔ la ne bɛ n sigi ka fɛn dɔw lajɛ n bɛ n da de Mali de kɔnɔ Fala ye san o san ko ji woyo taara ni maaw ye danganda la ji maa jigi olu maakɛlaw bɛ t'u sigi yen tuguni san bɛna na tuguni olu maakɛlaw bɛ cɛ ko ka t'u bila ekɔliso kɔnɔ Fala ye hakilima yɛrɛ bɛ se ka ban dugu kɔnɔ ka dɛsɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu mɔgɔw sigiyɔrɔ la wa an ka jamana kɔnɔ bi a bɛ fɔ min ma ko ka sigidaw sigili togo sigi sen kelen ka Fala ye Mali bɛ 41 de la bi a ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yɛrɛmabila kɛlen don ka dugubaw fa dugubaw kɛra bɛɛ sigiyɔrɔ ye kinw bɛ ka sigi sen ka fan bɛɛ fɛ Bamako maa 2 ni 3 mana sigiyɔrɔ min na bɛɛ bɛ taa olu b'o kɛ kin ye u b'u sigi yen u bɛ ji sɔrɔ cogo di u bɛ kuran sɔrɔ cogo di u bɛ lafiya sɔrɔ cogo di mɔbiliw bɛ s'u ma cogo di nin si ɲininkali tɛ kɛ an y'an sigi mɔgɔ wɛrɛw bɛna n'u sigi Bamako bɛ ka bonya Fala ye hali fɛɛrɛ tɛ yen k'a fɔ ko plan dɔ filɛ nin ye Bamako bonyali plan dɔ filɛ nin ye ni ninnu taara sigi yan fɛ an bɛ ji s'u ma cogo di an bɛ kɔlɔn maaw de bɛ t'u sigi a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ ɲini olu ka sigili u sigilen kɔfɛ an mɛnna nin de kɔnɔ san o san ji woyo bɛ taa ni maaw ye an bɛ tila k'u lasegin ekɔliso kɔnɔ ni samiya banna u bɛ sigi danganda la nin bɛ se ka kɛ kow kɛcogo ye wa miiri ani hakili jagabɔ o baara minnu kan ka sigi sen kan k'an ka dugubaw kisi an sera o waati de ma Fala ye min ye Isa Kante ye ale ye jateminɛli kɛ ka kimɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye k'a fɔ ko an filɛ fɛn min na nin ye ni bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ye mun ye Fala ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ mara kɛcogo don sigi kɛcogo don sigidaw kɛcogo don jamana yɛrɛ kɛcogo don maaninfinw olu talen n'u bilalen n'u sigiyɔrɔ kow n'u ka kow sigicogo bolo kan a nana wa min ye fɛɛrɛ ye k'a fɔ k'o t'a la wa abada lezi Bamako n'an ka dugubaw bɛ ka bonya su ani tile kinw bɛ ka caya yɔrɔ bɛ sigi tuma bɛɛ maaw bɛ bali ka u ye nka mun y'a la jɔrɔ n'a ye u bɛ ji sɔrɔ cogo di u bɛ saniya sɔrɔ cogo di u bɛ lakana sɔrɔ cogo di ɲɛgɛnata bɛ kɛ cogo di nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkaliw ye minnu kan ka jaabi duguba kɔnɔna na min y'u ka mɔbili kow ye o bɛ cogo di mɔbili bɛ se k'u lasɔrɔ cogo di u ka sigidaw n'u ka taabolo n'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Isa Kante ko fɛn o fɛn filɛ ka kɛ nin ye bi an ka jamana kɔnɔ ko tɛ ko komi ni fura tɛ se ka sɔrɔ a la Salenkura Kuluju waleya min ko tɛ ko komi ni fura tɛ se ka sɔrɔ a la Salenkura Kuluju waleya min kɛra ye ko man ka bali maa la Fala ye
sabula ko minnu bɛ kɛ anw fɛ yan an yɛrɛ ka ko waleya minnu filɛ nin ye senna nin ye fura bɛ se ka sɔrɔ u la cogo di marabolo tɛ Mali kɔnɔ bi fala ye sigida tɛ Mali kɔnɔ bi kin tɛ Mali kɔnɔ bi ko jiwoyo tɛ taa yɔrɔ min na jinɔgɔ tɛ taa yɔrɔ min na kuranko dɛsɛ tɛ yɔrɔ min na jiko dɛsɛ tɛ yɔrɔ min na maaninfinw olu ka lakana ko sigilen tɛ sen kelen kan bɛɛ lajɛlen bɛ démerdé la setigiw ka sobaw jɔlen don olu bɛ tɛmɛ wuluwulujiw la ka taa don o kɔnɔ maa minnu bɛ yen ne olu yɛrɛ sigilen don k'olu kan ka se ka sigida lakana olu yɛrɛ dɔw to kin yɛrɛ kɔnɔ maire caman tɛ a ka dugu kɔnɔ dɛ fala ye o ye fan wɛrɛ de fɛ ni ko kɛra k'a ye maire wele ka na maire yɛrɛ tɛ yen o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di mara kalifalen don ale min na a jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye a ka sigida lakana na sugu kan ka sigi cogo di sugu kan ka fɛrɛ cogo di se jumɛn dilen don ale yɛrɛ ma yaasa a ka se ka nin baara ninnu kɛ Mali la san o san degun kelen minnu bɛ an da la olu bɛ taa ka na samiya n'a ka degun tilema n'a ka degun fonɛnɛ n'a ka degun fura jɔnjɔn tɛ sɔrɔ a la mun na fala ye sabula maaw sigikun u tɛ a dɔn an bɛ minnu ta ko maire an bɛ minnu ta ko dugutigiw an bɛ minnu ta ko conseil an bɛ minnu ta ko mara ɲɛmaaw an bɛ minnu ta ko olu y'an ka ko ɲɛnabɔbaw ye fala ye olu bɛ na u sigi u ka sigiyɔrɔ nafa a n'a tɔnɔ n'a tɔnɔmanda kama ka tɛmɛ baara kan a maire ka dɔgɔ min bɛ yaala ka commune kɔnɔ ka yɔrɔw lajɛ dɛ a sigida ɲɛmɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ wuli ka munumunu salo kɛ k'a lajɛ degun min bɛ yen wa don o don dun mɔgɔ kura de bɛna Bamako don o don dun mɔgɔ kura bɛna an ka dugubaw kɔnɔ olu bɛ sigi cogo di sugu bɛ fɛrɛ bɔ cogo di sugunikura ta k'a lajɛ fala ye maa si tɛ se k'a fɔ k'i ma sugunikura ye degun kɔnɔna na ɲɛmaaw y'a ye kɔmaw y'a ye sigibaw y'a ye jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ de sigi sen kan bi ni yɛrɛmabila min bɛ yen a ka se ka ban jamana yɛrɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la lakɔlɔsili min ka kɛ kan ka sigi sen kan cogo min na k'o sigi sen kan min ye sugulamaw ye u sen ka don ɲanginiw la a ka da yir'u la k'a fɔ nin ko in bɛna kɛ aw de kama aw yɛrɛ ka sɔn a ka sigi sen kelen kan fala ye min ye mobiliw ye olu ka se ka don baarakɛlaw ka se ka don fɛɛrɛkɛlaw ka se ka sigi sen kan min ye courant yɛrɛ énergie maaw ye olu fana ka to ka t'u ka yɔrɔw la kɔlɔsi an ye nin câble don yan an ye nin fili don yan sapeur pompier ka tɛmɛ yɔrɔw min ye dugudenw yɛrɛ ka se ka lafiya sugukɔnɔmɔgɔw ka seli yɔrɔw n'u ka lafiya bɔ yɔrɔw a bɛɛ lajɛlen kɛnɛw ka lajɛ ka lakɔlɔsi nka a ka yira fana k'a fɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ a banna nka n'i m'a kɛ ka ɲɛ ɲangini bɛ yen an kan ka min sigi sen kan ka se ka nin ko bɛɛ ban pewu o ye ka jɔyɔrɔ di maaw ma maa minnu bɛ yen n'u ye sariya mun ta u b'a bato a bɛ kɛ minnu fana kun kan a ka ɲɛfɔ u ɲɛna u ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka nafa de bɛ a la ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ fala ye o bi tɛ fɔ fiyewu maaw kɔ kan dɛ a bɛ fɔ u ɲɛna de i sigilen don sira kan i sigilen don tɛmɛyɔrɔ kan i sigilen don jitɔyɔrɔ kan aw ka film min filɛ nin ye a man ka tɛmɛ nin kan nin dugu in na nin tɛ se ka kɛ tan nin taa sira in ye nin ye nin ye nin kɔ sira ye nin ye nin ba tinti ye nin ye nin kɔ tinti ye fala ye babolo ni babu nɔnfɔ ni ba kungo kankan bɛɛ lajɛlen fɛrɛlen don Bamakɔ kɔnɔ yan so min binna min a tɛ kɔ tinti de kan a bɛ kɔbolo de kan o baji tɛmɛ sira bolofara dɔ de don a b'o de kan ye jɔnni y'a di a tɛna f'i ɲɛna ko maire dɔ y'a di wa fɛn bɛ k'an ɲɔari bamananw ɲumanna k'an ɲɔari k'an dɛndɛn o ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen fala o ye balawu ni kasara ni tasuma de ye station minnu jɔlen don an ka dugu kɔnɔna na ala k'a n'a cɛ janya dɛ ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ fala ye tiɲɛ ye kelen de ye sariya ye kelen de ye min man ka kɛ yɔrɔ min na kaburu dɔw yɛrɛ la u bɛ ka taa station jɔ ye kaburu do station fila i b'a tugulen ɲɔgɔn na Bamakɔ maaw ka du b'a kɔfɛ ko maire y'o papier di a fɔra k'o fana kɛra sariya la ne kɔni hakili la jago sariya dɔ ye fana ye ni e bɛ nin kun in na fo kun wɛrɛ fala an bɛ jamanaw dɔn bi olu ka station bɛɛ la b'u ka dugu kɔnɔ ka taa n'a ye kilomɛtiri 50 n'i bɛ taa taji ta i bɛ taa ta i bɛ sɔrɔ ka na don dugu kɔnɔ taji butelinin feereli dugu kɔnɔ u y'a kɔn u m'a mɛn dɛ u y'a ye de anw fɛ yan bi maa tɛ se ka se maa ma bɛɛ ye kama ye maa si tɛ sɔn sariya ka boli a kan n'i ko i bɛ ko ta o taasira fɛ anw ye ninnu ka mɔgɔ ye an ye nin ka maaw ye jamana tɛ se ka sigi o de kan mɛnɛ ni min fɔra fo maa de ka sɔrɔ min b'a lawaleya sugunikura cili ni sancɛ mun ma fɔ an bɛna n'a lajɛ an bɛna kuma hali bi mɔgɔw kumunen sigilen don sugunikura la k'a jira k'a fɔ k'u tɛ wuli ka b'u nɔ na
k'u b'u ka feere kɛ sabula mun na sariya de tɛ yen danama de tɛ yen ni danaya tɛ fɛn fɛn la fala a tɛ se ka taa ɲɛ n y'o de f'i ɲɛna o don o bɛnkɛ ka kuma na aw kana maa bila ko kunna maa min tɛ kow ɲɛdɔn parce que n'ale bɛ yen ayiwa an kɔni bɛ min fɔ ka bɔ nin kuma in kɔnɔ an ɲɛ bɛ mun na an ka jamanaw kɔnɔna na an ka sigidaw kɔnɔna na an ka dugubaw kɔnɔna na ala latigɛ tɛ dɛ maaninfin ka ko kolokololen don a tɛ taa min kɔ o ye ɲangini de ye so tɛ man ka jɔ yan so tɛ jɔ ye guwa man ka turu yan guwa man ka turu ye yan ti maa sigiyɔrɔ ye yan ti maa dayirimɛ ɲiniyɔrɔ ye maa min b'o baara k'a fana ka tilennen a ka kɛ maa tilennen fala ye Bamakɔ lajɛ décision taara 2024 ko ka Garabaliw wuli sisan négociation de bɛ ka kɛ ko ka Garabaliw to yen hali bi ko sinikɛnɛ Garabaliw ka wulili ye sinikɛnɛ de ye le 25 alamisa nata ye 2024 décision taara fala ye maa ma labɛn o mun labɛnna k'a yir'u la k'a fɔ karisa an b'a wuli ka bɔ yan nka a bɛ taa aw sigi yan fɛ n'i bɛ maa wuli i bɛ sigiyɔrɔ de yira a la i b'a labɛn ka fɛɛrɛw tigɛ n bɔra ka min f'i ɲɛna sisan ji bɛ yen wa ɲɛgɛn bɛ yen wa yelen bɛ yen wa maaninfinw de don feerelikɛlaw de don adamadenw de don u bɛ taa kɛnɛ mun kan e y'o labɛn fɔlɔ wa i b'o de labɛn i bɛ sɔrɔ k'a fɔ karisa a bɛ bɔ yan a bɛ taa yan fɛ a bɛ taa sigi yen a b'a dayirimɛ sɔrɔ yen maaw b'aw sɔrɔ yen nka o ma kɛ suko ni dugujɛ kɛ a y'a ka minɛnw cɛ non hali sotigi n'i bɛ maa labɔ i ka so kɔnɔ i bɛ délai d'a ma i ta i ka so ye dɛ nka sariya b'i yamaruya i ka wagati d'a ma a k'a labɛn ka bɔ hali i se a taa maa gɛn ka bɔ hali n'a sɔrɔ i ta y'i jo ye a ko an ka wagati d'a tigi ma a k'a labɛn a bɛ sɔrɔ ka bɔ o don n y'o de fɔ bɛnkɛ ɲɛna n ko ale ko muso ɲɛji bɛ ka bɔ n ko bɛnkɛ i se ti taa ten dɛ i se a dɔgɔyalen ye dɔgɔkun kelen ye kɔni a dɔgɔyalen ye dɔgɔkun kelen a bɛna sɛbɛn d'i ma dɔw yɛrɛ la yɛrɛ a bɛ se ka kalo yɛrɛ d'i ma fana yɛrɛ sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ fala ye sabula an ɲɛ bɛ mun na baara dɔ sigilen don sen kan gouvernement fɛ u bɛna wuli ka jɔ kɛ nka an b'a ɲini u fɛ u ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye lotissement ko minnu bɛ sen na u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye so minnu jɔcogo man ɲi sigiyɔrɔ minnu man ɲi sira minnu kan ka bɔ u k'u jɛkulu ɲɛmaaw wele k'a ɲɛf'u ɲɛna an bɛna nin ko in daminɛ u kana girin ka taa kɛ dɛ o fana ye mankan de ye karisa aw ka sira min filɛ nin ye san wɛrɛ janvier an b'aw wuli ni min bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲini a yɛrɛ ye k'o ɲini a yɛrɛ ye nka kɛnɛ dɔ labɛnlen filɛ yan fɛ ni maa min bɛ se ka t'i ka bugusuwa turu i ka taa turu yen karisa aw filɛ nin kɛnɛ min kan nin ye ji tɛmɛ sira don an bɛna cili daminɛ juin nata in a ye fɛɛrɛ tigɛ a ka wuli nka maa kana taa directeur jɔ maa ka du la fala ye k'i to a kɔnɔ dɛ o fana man ɲi dɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye k'a di ministre min bɛ dugukolo ale yɛrɛ a tɔgɔ dɛ jɔn de don e to tɛ sigida lakana de ye ale ye sigida lakana de ye o madame Doumbia ye sigida o ye ka madame ye sigida lakana de ye jalamukutigi dɔ kɔni don jalamukutigi dɔ don dɛ fala ye n kɔni a tɔgɔ de est ce que Ablaye Touré de tɛ ou Imran o kɔni dɔ don dɔ kɔni don jalamukutigi dɔ kɔni n kɔni b'a dɔn Musa tɛ n bɛ Musa dɔn alhamdulilayi Giliyɛni tɛ dɔ in don Imran don awɔ ale de bɛ dugukolo ni fɛnw kunna donc nin y'a ka cadeau ye sɔgɔmada in na a ka wuli k'i jɔ baara minnu b'a bolo a kana girin ka taa dɛ a ka taa an bɔ a kalama fɔlɔ k'a fɔ an ye an y'a labɛn an natɔ don sinon hali u bɛ ka lotissement ko daminɛ o u ko an ka taa an tɔgɔ sɛbɛn u ye ɲɛfɔli k'o la u k'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ten nin y'an ka cadeau ye ka da ale ma sɔgɔmada in na a k'a minɛ cogo ɲɛ han parce que an ka cadeau ninnu sanama ninnu voilà. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la
a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seku ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina ta se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kunungo Lazara waati